Fayida kɛnɛ jamakulu sanuma, n bi bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da, ka bɛɛ waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ bɛɛ ye, k'a ɲini bɛɛ fɛ. An bɛ fayida kɛnɛ de kan. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala de kama, ani Ala kira kama, ani silamɛya ɲɛtagakun kama. O tuma, a balimakɛ don, Ali Badara Sangare. Fayida kɛnɛ, an y'a dabɔ min kama, mɔgɔw mago ɲɛnaw k'u di Ala kama. An sɛbɛnnen kɔ Ala la, an jigi dalen kɔ Ala kan. Ni min ye fɛn k'an ye ni ce, n'i ma fɛn kɛ, ne mago ɲɛna ka ban. Anw ka laɲini ye diɲɛ ka basigi, diɲɛ ka bɔ kɔnɔnafili ni kɔnɔgankow la, diɲɛ ka lafiya, adamaden bɛɛ ka lafiya. O tuma, an ka bi fayida in bɛ mun kan? O de ye adamaden, n'i bɛ voyager, que ce soit a kɛra i bɛ kan ka taa dugu la wari ɲini na, jamana dɔ wari ɲini na, o n'a ɲɔgɔnnaw, walima i taara mago ɲini dɔ la jamana dɔ la, soit dugu dɔ la, i nana don min, i bɛ se bɛ don yen don min, o su fɛ, i b'i gɛlɛya ka seliji ta, ka yɔrɔ mankan ɲini, mankan t'i degun yɔrɔ min na. I bɛ asafurulahi kɛ siɲɛ 100, ka sɔli kɛ kira kan siɲɛ 100. N'o banna, i b'a fɔ ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu. I b'i gɛlɛya ka siɲɛ 10 000 kɛ, siɲɛ 10 000. O mana kɛ k'i to diɲɛ dugu o dugu la, i don o su fɛ, i ti bɔ yen fiyewu. I mago bɛ min na, f'i k'a bɛɛ sɔrɔ. N'i y'o kɛ diɲɛ jamana o jamana, dugu o dugu la, Ala t'i bɔ yen fiyewu. I mago bɛ bonya min na, karama min na, fayida min na, f'i ka bɔ n'a bɛɛ ye. A kɛra i ye mori, i taara moriya yaala na, a kɛra i ye wajulikɛla, i taara wajuli tournée na, a kɛra i ye wari ɲini na, garisɛgɛ ɲini na, sugu o sugu, mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a kɔrɔbɔ, i b'a ye. N ye nin d'a ma Ala ɲɛda bonya kama ani silamɛya kama. A balimakɛ don, Ali Badara Sangare. A k'an bɛn waati wɛrɛ ni min ye bi fayida ye, inshallah.